Mifa TV ni Ondu TV kanumɔgɔ bɛɛ lajɛlen aw ni yantuma aw bisimila an ka jɛmukan kɛnɛ kan n'an b'a f'u ma ko Mali baarakɛlaw ka kɛnɛ jɛmukan min dabɔlen don an ka Mali baarakɛla suguya bɛɛ lajɛlen de kama bi an bɛ yɔrɔ min na o de ye Luxembourg ale directeur général an bɛ o de fɛ yen ni a bɛ f'o ma ko Abdulkader Badi an bɛna kuma di a yɛrɛ ma a bɛna ɲɛfɔli k'an ye gɛlɛya minnu bɛ u kan u ka baarakɛyɔrɔ la ani fana furakɛli suguya minnu bɛ kɛ yen nɔ a da bɛna se u caman ma directeur an ni yantuma. Ok, bonjour. Bonjour. Voilà, donc, on a folie baoui, on a folie be Ondu TV et Flelam Bay. Donc, on a d'autres sous. Voilà, donc d'autres sous dont on créera depuis 99. Donc, 99 a créé par la Fondation pour l'enfance. Nos fondations ATT Kelenka et Transition Bla 91. La transition qui est Bla 93 a une fondation créée. La fondation créée Demsino Togola parce que Demsino Bolako ATT Ambe Saïnofé. A Okala Bissaka Mouka Demsino Deme. O de la fondation créée au Togola. N'a pas Demsino Deme, Wakalanko, nous accompagnons. Donc, aux fondations de Fanaï, d'autres choses créées pour que nous Deme. D'autres choses, toi qui era hôpital mère-enfant. Donc, hôpital mère-enfant, c'était pour que Demsino Deme à nous bau. Bon, alors, l'hôpital gestion Niena, à Boyana Katafe, Wati Bedodu, dans le Fraga. Faut qu'on ait aujourd'hui à la CHU, c'est un centre hospitalier universitaire. Donc, Luxembourg, aujourd'hui, centre hospitalier universitaire privé, Malla. Parce que l'hôpital privé, ce n'est pas un hôpital public. Donc, l'hôpital Mundo est un accent au moins, Demsino Katali, quand Kosovo, l'hôpital d'Airella, à nous, Moussou. Bon, après, activité vers Farlaka. L'hôpital composition, l'hôpital organisé le département. Donc, département de médecine, département de médecine. Service de médecine qu'on a là, au département qu'on a là. Médecine interne, neurologie, dermatologie, psychiatrie, gastro-entérologie, donc département pédiatrie, donc en tant qu'hôpital mère-enfant. Au département pédiatrie, au composé de services, service de pédiatrie générale, au DMCN fait un manabana, au fraquel médicalement. Ani unité de néonatologie. Au format prématuré, des mounou bangera kasura, konomassé. Donc, au lieu de nous tali, parce que nous, de nous, là, il faut attendre de d'autres sur la fleur, au bout de couverture qu'on a là. Donc, nous, au cas où que nous d'affaires, donc, ni Kenya sabatira, ou tableau quand on veut se recalaboka d'où parents. Donc, au néonatologie, au fond, bon, en tant que mère-enfant, toujours, il y a le département de la gynécologie. Département gynéco, donc, vous voyez, il y a des services fly. Gynéco et obstétrique. Donc, bana fait musoka banaye, n'a qu'à opérer, ou n'a qu'à fraquer médicalement, au gynécologie. Bon, l'obstétrique, vous voyez, en forme de maternité. Nous, musoka konomaya kouye, nous, jigina, ou quand la consultation monoké, les consultations postnatales, donc jigini ko fait, nous konomando quand la consultation monoké, suivi monoké, aba forme ko peseli. Donc, vous voyez, au service. Donc, nous avons un service de cardiologie là. En d'autres aujourd'hui, on est une référence sous-régionale en cardiologie. Donc, les cardiologie domaine takalay, on peut dire d'autres fait Mali Dorontere, Mali d'affaires Jamana B, qu'on a là, on peut dire d'autres choses, fait cardiologie là ou là. Parce que on peut service de bambolo cardiologie là, on est Afrique du Chamana. Il va falloir chirurgie cardiovasculaire, parce qu'on a qu'à opérer. Il faut là, on va évacuer. Parce que quand ATT quelqu'un d'autre chose créé, la nuit quand on fait, on a démissionné demain tu vas se couper là. Donc démissionner nous comme ça, mané du second bana kumbula. On a un partenaire français ou comme demain, on va la cata opérer français. Bon, on a un cas fort, sans démissionner à opérer, à droit quoi du.
parce que san kɔnɔna la denmisɛnnin bɛ bila ka taa opérer a cayalenba ye 40 45 a ka gɛlɛn a ka 50 sɔrɔ san kɔnɔ bon alors que denmisɛnnin minnu mɔgɔ bɛ opérer la minnu dusukun bana bɛ minnu la minnu yɛrɛ bɛ enregistré bɛ an ka registre la au début a tun bɛ 1000 ni kɔ la mais an bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ fɔ 3000 ɲɔgɔnna la donc an y'a ɲini an ka partenaires fɛ vraiment u k'a ɲini u k'an dɛmɛ an ka se ka plateau technique kɛ an yɛrɛ fɛ yan mɔgɔ minnu kan ka baara kɛ an k'u bila ka taa kalan na u ka na denmisɛnninw ka se ka opérer Mali kɔnɔ pour que mɔgɔ caman bɛ se ka taa donc o service b'an fɛ yan don o don an bɛ opération kɛ hali sisan u bɛ opération kɛ don o don on fait une moyenne de deux interventions an bɛ opération 2 ɲɔgɔn kɛ diɲɛ don o don parce que kɛra opération bɛ temps ta kojugu opération dɔ bɛ daminɛ bɛ taa ka daminɛ heure 4 na ka taa heure 6 comme a bɛ se ka taa fɔ heure 8 na donc i tɛ se ka tɛmɛ 2 kan tile kɔnɔ voilà donc o service b'an fɛ yan n'i y'an ka dafɛdugu ta k'a lajɛ o baara yɔrɔ bɛ service dɔgɔtɔrɔso minnu na Afrique an ka sous région na o ye Sénégal Mauritanie ani anw yɛrɛ fɛ yan donc hali Côte d'Ivoire kun y'a daminɛ après u y'a jɔ mais sisan nɔ présentement chirurgie cardiovasculaire tɛ Côte d'Ivoire donc Burkina y'a daminɛ olu ma tila fɔlɔ voilà donc au kɔfɛ ce qu'on appelle le cathétérisme cardiaque o fana ye toujours an bɛ cardiologie kɔnɔna la a bɛ fɔ fana ma ko opération parce que mais o opération par imagerie a bɛ fɔ ko cardiologie interventionnelle parce que kɛra opération bɛɛ tɛ ka disi fara ye n ye fɔlɔ mun fɔ o ye ka disi fara ka baara kɛ kɛra la ka kɛra lajɔ ka tila ka kɛra bila marche la voilà k'i bila réanimation na mais filanan in n'a bɛ fɔ o ma cathétérisme cardiaque o ye joli sira dɔ bɛ se ka datugu kɛra kɔnɔna la donc o ma se disi fara ma o la u bɛ yan bolo yan yɔrɔ bɛ wo bɛ bɔ yan nɔ ka cathéter bila ka a bila ka taa sɔnni bila ka taa fo kɛra la yɔrɔ min bouchelen bɛ kɛra la o yɔrɔ bɛ déboucher ka ressort dɔ don a la n'a bɛ fɔ o ma stent ka kɛra déboucher k'o bila yen pour que a kana boucher tuguni donc o bɛ kɛ o tigi bɛ taa so o don bɛɛ donc o fana tɛ kɛ dugu caman na Afrique o fana bɛ kɛ Mauritanie o kɔni bɛ kɛ Côte d'Ivoire a bɛ kɛ Mauritanie a bɛ kɛ Sénégal a bɛ kɛ yan fana donc o de y'a to an ka dɔgɔtɔrɔsow bɛ jate comme une structure sous-régionale en termes de cardiologie o ye dusukunbana furakɛli sira ye bon n'an taara chirurgie fana la en général on a un département de chirurgie o département de chirurgie o ye opération service ye donc on a un département de chirurgie qui est composé de services caman na chirurgie générale b'o la chirurgie pédiatrique b'o la denmisɛnninw ka opération neurochirurgie b'o la donc kunkolo opéreli kɔ opéreli donc o neurochirurgie ka baara ye oreille b'o la fɛn o fɛn kan kɔnɔna ye opéreli o fana oreille o fana service bɛ yen nɔ donc urologie fana bɛ yen n'o ye cɛw fana ka opération banaw ye généralement ni urologie fɔra mɔgɔw hakili bɛ taa mɔgɔkɔrɔbaw la mais hali denmisɛnnin fana mago bɛ jɔ o intervention na urologie fana bɛ yen donc traumato fana bɛ yen n'o ye kolobanaw ye kolobana sugu fɛn mana mɔgɔ minɛ donc traumatologue b'o olu opérer laban o ye ophtalmo ye ophtalmo o ye ɲɛ furakɛ ye an bɛ ɲɛ furakɛ fana kɛ an bɛ ɲɛ opération bɛɛ kɛ yan donc an b'a caman kɛ yan voilà donc o kɔfɛ plateau technique bɛ yen pour que ka baara yɔrɔ sinsin parce que n'i y'a mɛn i bɛ furakɛli kɛ i bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli de kɛ voilà dɔgɔtɔrɔso n'i y'a mɛn i ka baara bɛ ɲɛ i ka baara bɛ sankɔrɔta i bɛ résultat sɔrɔ c'est que i ye sɛgɛsɛgɛli ɲuman de kɛ fɔlɔ donc laboratoire bɛ yen laboratoire bɛ fonctionner 24 heures sur 24 tile kuru bɛɛ diɲɛ don o don imagerie fana bɛ yen donc n'o ye scanner ni arajo ni échographie ye donc o service fana bɛ yen a tɔ ye service de soutien ye donc ana administration ye nka aw ka dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔnɔna na ɲɔni ka se gɛlɛya ma fɔlɔ an b'o o bɛ aw ka dɔgɔtɔrɔso la an b'o bɛ Luxembourg la an b'o bɛ yan an ka dɔgɔtɔrɔso la an b'o dɔrɔn tɛ assurance ba fɛn b'an ka jamana kɔnɔ a bɛɛ bɛ yan nɔ convention b'an ni baara yɔrɔ caman fana cɛ minnu bɛ na an voir k'a lajɛ k'a fɔ an ka convention k'an n'u cɛ pour que u ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔw an'u ka famille bɛ se ka furakɛ an fɛ yan ni kalo sara an bɛ facture ci baarayɔrɔ ma u b'a sara donc n'i y'o ta USAID b'o la ambassade des États-Unis b'o la comment on appelle mutualité malienne b'o la donc militaire fana ka mutualité bɛ yen olu bɛ AMO la mais a différence service b'o ta donc an bɛ facture bila ka taa d'u ma n'o ye n'a bɛ wele ko MITAB donc convention b'an n'olu fana cɛ convention b'an ni CANAM cɛ convention b'an ni ANAM cɛ
donc convention bani Saham cɛ Saham assurance n'o bɛ wele bi ko Sanlam donc convention bɛ ani assurance Atlantique cɛ convention bɛ ani assurance Bleu cɛ donc ani structure caman wɛrɛw. Nka sisan n'a y'a sɔrɔ patient dɔ nana aw fɛ yen ni ale bolo dɛsɛra furakɛli la sisan est-ce que fɛɛrɛ bɛ aw bolo o ko la. bon o ye diyagoya ye parce que dɔgɔtɔrɔso tɛ wari ɲiniyɔrɔ ye parce que mɔgɔw bɛ wari mun sara pour que ka furakɛli kɛ wari tɛ se ka furakɛli kɛ o ye ka dɔgɔtɔrɔso dɛmɛ a bɛ se ka continuer ka baara kɛ cogo min na bon sinon mɔgɔ fɛn mana dɔgɔtɔrɔso la a tali y'a ma diyagoya ye o gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ parce que o service b'an bolo service social bɛ yan mɔgɔ minnu bɛ na ni se t'u ye pour que ka se k'u dɛmɛ mais dɛmɛ mana kɛ cogo o cogo fo dɔ de ka kɛ dɛmɛ kɔfɛ pour que ka se ka a ko supporter donc gɛlɛyaba bɛ o yɔrɔ la parce que ANAM bɛ yen o kama mais ANAM tɛ bɛɛ ta pour que ANAM ka se k'i ta il faut que récépissé ka k'i bolo fɔlɔ ANAM bon caman bɛ se yan seba yɛrɛ tɛ minnu ye kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ olu caman bɛ yen ANAM sɔrɔli ka gɛlɛn olu ma sɔrɔli ka nɔgɔ mɔgɔ minnu ma olu caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ bolo b'u kɔ sɔrɔ dɔw bɛ yen hali n'u bolo t'u kɔ sɔrɔ au moins u ka fisa mais mɔgɔ bɛ yen se foyi t'olu ye i bɛ taa sɔrɔ n'olu wulila k'u bɛ ANAM papier ɲini pour que ka prise en charge sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la u t'a sɔrɔ parce que u t'a ɲɛdɔn a siriki fana munumunu u ma kalan u t'a ɲɛ mɔgɔ t'u bolo mun b'u se ka bila u ɲɛ ka ko ɲɛnabɔ u ye bon olu mana na anw fɛ yan nɔ diyagoya don an b'u ta donc mais il faut que n'u taara mɔgɔ fana ka sɔrɔ ou bien structure ka sɔrɔ mun b'an dɛmɛ k'a ko supporter voilà donc o de bɛ o gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ service social ka fonctionnement na. Nka o fana gɛlɛya in tɛmɛnen kɔfɛ yalima gɛlɛya suguya jumɛn de fana bɛ aw la l'examen dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ la aw ni pasiɲɛw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni da bɛ se ka se o fana ma min ni nin tɛ kelen. bon i ka ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ parce que dɔgɔtɔrɔso tɛ se ka taa gɛlɛya kɔ parce que mɔgɔ yɛrɛ n'i ye mɔgɔ nalen dɔgɔtɔrɔso la gɛlɛya dɔ b'a kan n'o ye kɛnɛyabaliya ye donc an ka baara yɛrɛ tɛ foyi ye gɛlɛya bɛ mɔgɔ minnu kan k'olu kunbɛn ka essayer ka gɛlɛya b'u kan voilà an seko damayira la donc gɛlɛya caman b'an kan bon n bɛ fɔlɔ mun na o ye n bɔra kuma daminɛ la n ye kɛlen ka service citer u ye n ye service caman citer n ko minnu caman furakɛliw tɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso wɛrɛ la ni yan tɛ bon an ka AMO bɛ créé san mun na il y a 10 ans AMO créé en 2010 ani sisan ça fait 12 ans bɛna dafa sɔɔni bon fɛn caman bɛ kɛ Mali la bi kɛnɛya sira kan o waati o tun tɛ kɛ a spécialité a spécialiste tun t'an bolo a dɔgɔtɔrɔw tun t'an ka jamana kɔnɔ a minɛnw tun t'an bolo donc mais cɛsiri c'est à dire ɲɛmɔgɔw ka cɛsiri la au moins mɔgɔ caman taara former furakɛli sugu caman nana don an ka jamana kɔnɔ o y'a sɔrɔ AMO créé la bon o furakɛli kura minnu nalen filɛ nin ye olu tɛ AMO la donc o mɔgɔw mana na dɔgɔtɔrɔso la u bɛ obligé hali n'u bɛ AMO la u bɛ obligé ka a sara 100%. donc o ye gɛlɛyaba ye banabagatɔw kan gɛlɛyaba don anw fana kan parce que a b'an ka baara gɛlɛya kosɛbɛ donc welewelekan don ka ɲɛsin AMO ma ani ministère de la santé mɔgɔw ma au moins furakɛli kura minnu donna an ka jamana kɔnɔ minnu tun tɛ AMO la AMO bɛna waati min na u ka AMO dayɛlɛ ka essayer ka furakɛli ninnu don a la pour que jamanadenw bɛ se ka lafiya pour que furakɛli bɛ se ka lafiya pour que dɔgɔtɔrɔso fana bɛ se ka bɛɛ ta fɛn fɛn bɛ AMO la donc o gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ n'i y'o furakɛli ninnu ta bon spécialité caman neurochirurgie ka spécialité intervention caman bɛ yen minnu tɛ AMO la traumato ka intervention dɔw bɛ minnu t'a la ORL ta dɔw bɛ minnu t'a la chirurgie cardiaque fan si t'a la chirurgie vasculaire t'a la donc hali dialyse yɛrɛ o kɔni o tɛ fɛn kura ye o bɛ yen mais dialyse fana tɛ AMO la dialyse b'an fɛ yan donc mɔgɔ fɛn bɛna dialyse kɛ u bɛ obligé ka tarif plein sara alors que olu ye banaw de ye n'a ye minɛ ka ban kudayi de don donc i bɛ dialyse de kɛ k'a fɔ k'i y'a kɛ sisan a jɔra ou bien ni dialyse hakɛ mana kɛ o y'a bannen o t'a la a bɛ continuer de bon a da mana dɔgɔya cogo o cogo n'a fɔra e kan k'o sara semaine o semaine siɲɛ 2 3 dɔgɔkun kɔnɔ i ma hali ni se b'i ye i bɛ laban ka kɛ fantan ye mais ni assurance bɛ dɔ ta la a bɛ furakɛli fanga don i la a b'a to i bɛ se ka s'a kɔrɔ donc o welewelekan da ye ka ɲɛsin an ka ɲɛmɔgɔw ma n'o ye ministère de la santé ye ani AMO yɛrɛ direction n'a ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen u k'a essayer ka ninnu ta k'a lajɛ pour que an ka jamanadenw bɛ se ka lafiya dɔɔni kɛnɛya sira kan voilà.
nka o tɛmɛnen kɔfɛ aw ni patient fana cɛla la dekun dɔ bɛ o yɔrɔ la n'a sɔrɔ sokɔnɔ aw ka dɔgɔtɔrɔso olu entretien hakilina wɛrɛ b'i bolo ka fara o ko kan. Bon ani banabagatɔ cɛ o kɔni o ye don o don ko de ye parce que olu kɔni don o don mɔgɔ dɔ bɛ na bi sini mɔgɔ wɛrɛ bɛ na mun ma deli ka se yan mɔgɔ bɛ bɔ Mali fan bɛɛ la ka se anw fɛ yan mɔgɔ bɛ bɔ sous région yɛrɛ dugu caman na surtout Guinée Burkina Niger ninnu ani Côte d'Ivoire dugu minnu ka surun Mali la olu bɛɛ bɛ na furakɛ anw fɛ yan nɔ donc gɛlɛya minnu b'an kan o yɔrɔ la souvent mɔgɔ dɔw bɛ na i bɛ taa sɔrɔ u ma dege c'est-à-dire comportement dɔw la an b'a essayer ka minnu exiger mɔgɔw kan parce que an ka dɔgɔtɔrɔ c'est-à-dire kɛnɛya yɛrɛ a sunsun bere fɔlɔ o ye sanuya de donc an ka dɔgɔtɔrɔso an kɛlen bɛ ka accent bila kɛnɛya kan n'o ye hygiène ye donc a man d'an ye ka papiers ni dumuniw fili poubelle kɔnɔ kɛnɛma cour kɔnɔ poubelle bɛ fan bɛɛ ou bien salle d'hospitalisation na ka fɛnw fili duguma ou bien dans les couloirs donc an kɛlen bɛ ka poubelle bila fan bɛɛ mais banabagatɔ dɔw bɛ yen u ka sira foyi t'a la n'u nana dɔrɔn u mana bɛn ni yɔrɔ o yɔrɔ soit u b'u ka dumunitɔ fili ou bien u bɛ ji min u b'o mana fili yen fɛ an bɛ mɔgɔw de bila ka yala toujours cour kɔnɔ k'u tɔmɔ tɔmɔ an bɛ mɔgɔw sensibiliser donc o yɔrɔ fana kɔfɛ n da bɛ tugu yɔrɔnin dɔ la qui est très important o ye anw yɛrɛ an ka jamana yɛrɛ taabolo dɔ ye parce que an kɛlen bɛ ka afficher fan bɛɛ k'a fɔ n'i nana dɔgɔtɔrɔso la ka na wari sara mɔgɔ si ye ni kɛsi tɛ a interdilen don anw fɛ yan ka wari di mɔgɔ ma k'a fɔ i b'i ka furakɛli wari sara ye ou bien sarali fɛn bɛ kɛ anw fɛ yen sarali bɛ kɛ kɛsi de la an y'a afficher salle kɔnɔ ka afficher couloir kɔnɔ mais maliyɛn yɛrɛ de degelen b'a la f'a ka hali n'i ma fɛn ɲini a fɛ f'a k'i bila jagoya bila corruption na souvent o degun b'an kan kosɛbɛ parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen u b'a essayer ka infirmiers ni fɛnw corrompu u ka hospitalisation kɔnɔna la ou bien u ka soins kɔnɔna la k'a essayer ka wari d'u ma kɛrɛfɛ pour que u kana taa don aran ni fɛn na kɛsi la ka tɛmɛ donc c'est des choses an kɛlen bɛ ka interdit an fɛ yen an tɛ fɛ a comportement ka se an fɛ yen fiyewu fiyewu k'a fɔ mɔgɔ nan'i fɛ yen i ye injection k'a la ou bien i y'a ka perfusion kɛ i ye 400 ou bien 200 minɛ a la an tɛ sɔn a ma ou bien k'a fɔ i hospitalisé i bɛ dɔɔni minɛ a bɛ dɔɔni d'i ma ou bien i bɛ dɔɔni fɛn pour que ka se ka i yɛrɛ sɔrɔ o comportement ninnu an bɛ vraiment kuma population fɛ u k'a essayer ka olu dabila parce que pour que jamana yɛrɛ an bɛ Mali kura ko la aujourd'hui n'a fɔra Mali kura f'i yɛrɛ y'a kɛ maliyɛn kura de ye fɔlɔ o maliyɛn kura ye mun ye comportement dɔw bɛ yen i k'olu to yen donc kana fɔ ko jama ka ca kɛsi la ni n taara n bɛna aran kɛ donc n ka essayer ka ko arranger kɛrɛfɛ i b'o arranger min kɛ n'i y'a ye e ɲɛsinna baara yɔrɔ ma parce que baara bɛ ka kɛ ka ɲɛ correctement parce que résultat bɛ yen bon mun bɛ to o résultat bɛ yen parce que charge minnu bɛ yen paiement minnu bɛ kɛ o paiement ninnu de b'a to o charges bɛ supporter bon n'aw ye fɛnw kɛ de gauche à droite kɛrɛfɛ donc a bɛ jouer hôpital ka fonctionnement kan parce que hôpital kan ka mun sɔrɔ hôpital t'o sɔrɔ n'o tɛ sɔrɔ baarakɛla minnu bɛ baara kɛ olu kan ka sara bɛ b'o la yɔrɔ nettoyage k'a jɛ ka ɲɛ o bɛ b'o la consommable minnu bɛ kɛ ka baara kɛ o bɛ bɔ o la donc fɛn o fɛn kan ka taa fonctionnement na o bɛ bɔ o de la donc il faut k'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn dɛmɛ pour que bɛɛ ka baara bɛ se ka kɛ vraiment bɛn kɔnɔna la ani tilennenya kɔnɔna la quoi donc o ye gɛlɛya dɔɔni ye mun b'an ni banabagatɔw cɛ n'an b'o sensibiliser don o don o k'a essayer k'o comportement ninnu dabila. donc yan'an ka kuma kuncɛ laseli laban wɛrɛ b'i bolo ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma général la. bon kuma laban min bolo o ye k'aw fo fɔlɔ parce que k'aw fo aw ka nali la ka na an ka dɔgɔtɔrɔso visiter donc ani ka na an kumakanw ta parce que kuma minnu fɔra peut-être a bɛ se ka mɔgɔ caman bilasira a b'a to mɔgɔ caman bɛ faamuyali sɔrɔ fɛn dɔw la donc n b'aw fo la kosɛbɛ k'a fɔ bɛɛ ye an ka dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛlen don bɛɛ ye faama ko tɛ fantan ko tɛ fonctionnaire ko tɛ commerçant ko tɛ a dayɛlɛlen don maliyɛn bɛɛ ye 24 heures sur 24 bɛɛ bɛ se ka na waati bɛɛ lajɛlen i nakun ye mun ye n'Ala sɔnna n'a o bɛ furakɛ an fɛ yen an b'an seko bɛɛ k'a la donc n bɛ bɛɛ fo ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo. d'accord merci o diyara n ye an lamɛnbagaw hakili la a ye caman faamu an ka bi baro la ni laseli min bɛ kuma bolo ka lase aw ma an b'a fɔ aw kan bɛɛ don wɛrɛ ni Ala ka jɛ ye.